karamɔgɔ minnu bɛ yen ni ko i bɛ kuma musow ka fini don cogo la u b'a ko non ko jamana ye laïque de ye kafiriw de don lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ban ko denmisɛnninw tɛ bɔ ka seli kafiriw don wa u yɛrɛ ka jate la lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'a ko denmisɛnninw tɛ taa juma na ko examen bɛ sen na n'i bɔra n bɛ zoro d'i ma u yɛrɛ bolo olu ye kafiriw ye wa u bolo olu tɛ kafiriw ye o a dɔw yɛrɛ hali ku bɛ da u la n ko kuma dɔw la ni k'i bɛ diinɛ ko kuma fɔ i bɛ sin ka dɔ kan mɛ non an bɛɛ ye silamɛ de ye an bɛɛ ye silamɛ de ye non non ka n'i yɛrɛ kɛ silamɛ non non an bɛɛ ye silamɛ de ye mais nin ye jamana sariya de ye an ka sabali maa si tɛ ɲininka kaburu kɔnɔ jamana sariya la n'i ɲininkara k'e ma kun ye jɔnni ye i tɛ se k'a fɔ k'i ma kun y'a ka jamana président ye n'i ɲininkara k'i ka diinɛ kun ye jumɛn ye maa si n'i y'a fɔ kaburu kɔnɔ k'i ka diinɛ kun ye laïcité ye o y'i ta tiɲɛni ni maa caman ka kungo yɛrɛ kuranɛ y'a baro bɔ o de ye ka tugu mɔgɔw nɔ ten dɔrɔn ninnu y'anw ka ɲɛmɔgɔw ye anw b'u labato ten u bɛ tiɲɛ nka u tɛ tiɲɛ nka anw b'a bɛɛ la ninnu bɛ fɛn o fɛn na anw b'o la adamaden yɛrɛ fanba bɛ halaki n'o de ye ala k'an kisi a ma wa olu de bɛ mɔnɛ kasi ka tɛmɛ bɛɛ ka alikiyama kɛnɛ kan kuranɛ y'u ka masala fɔ k'olu de b'a fɔ ko hali anw ka tugu alakira nɔfɛ ka alakira ka kuma labato ko nka filɛ dɛ anw y'an ka ɲɛmɔgɔw ani an ka kuntigiw anw y'olu de labato u y'an fili a filɛ u y'an bɔ ala ka sira kan ɔ fana adamaden i bɛ don ko o ko la tant que e de tɔgɔ ye ko silamɛ i seko kɛ bani fattaqullaha mastata'tum e ni ekɔliso in directeur kɔni ye bi ala y'o ɲɛmɔgɔya d'i ma i bɛ jɛ min di kalandenw ma u ka seli jamana tɛ foyi kɛ la o la sa an kana ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ sa jamana ma deli ka lakɔli karamɔgɔ si bɔ lakɔli karamɔgɔya la yan k'a sɔnna kalandenw ka bɔ ka seli awa n'a sɔrɔ ko jamana fana b'o de fɔ a ye dibi la a tɛ bɔ a k'o fɔ kɛnɛ kan an b'a dɔn jamana ka kuma tɛ o caman ye dɔrɔn ale yɛrɛ ni de tɛ diinɛ ko in fɛ n'o ni barika bɛ e la o e kan ka kalanden bɛ waati min kɛ karamɔgɔ bolo karamɔgɔ de kan k'a ka seliko kɔlɔsi o waati in kɔnɔ i den di maa min ma a bɛ waati min k'a bolo a mana kɛ baara o baara la ye sa hali i den di maa ma tile journée na o ni seli waati sera ale kan ka seli waati min b'a sɔrɔ ale bolo baara la ale kan ka o masuliya ta denmisɛnninw bɛ da o ma ka taa kalan o la aw yɛrɛ m'a fɔ a ye bɔ ka seli aw yɛrɛ ma seliko fɛlɛ tigɛ fo denmisɛnnin yɛrɛ ko a bɛ bɔ ka seli ko k'o tɛ bɔ parce que n'a bɔra e ka kolonya bɛna jira parce que e min ye baliku e min y'a fa fila e ma bɔ ka seli ale bɛna bɔ ka seli o kuma i bɛ funu ten k'i ka fanga jira k'a kelen tɛ silamɛ ye nka a ka kɛwale yan kɔni o de ye silamɛya kɛwale ye ka tɛmɛ e ta kan an ka sabali yɛrɛ nege in tɛ foyi ye ka to k'i yɛrɛ saniya ka funu nkalon ka fu do koyi n ko kuranɛ maa dɔw ko fɔ k'u y'u yɛrɛ bonya dugukolo kɔ ka nkalon bigayiri hakin ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ maa minnu b'u yɛrɛ bonya dugukolo kɔ ka sɔrɔ tiɲɛ t'i bolo e bɛ yɛrɛ bonya fu la nin ko a bɛ bɔ k'a ka diinɛ k'a bɔ k'a ka seli kɛ e ko a tɛ bɔ an bɛ kɛ ka minnu ladege tubabu jamanaw bɛ yen u ka diinɛ bɛ kalan u ka ekɔlisow la cɛ diɲɛ bɛɛ bilalen don ɲɔgɔn na bi sa mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama sa tubabu jamanaw bɛ yen u ka kerecɛnya bɛ kalan u ka ekɔliso kɔnɔ yan e mana hali ala tɔgɔ mɛn min da kilasi kɔnɔ wala e mana hali diinɛ kuma dɔ mɛn min da kilasi kɔnɔ non jamana ye laïque non fɛnw tɛ kolokolo yɛ k'a kɛ komi e fadenya de bɛ ni silamɛya cɛ e dun ye silamɛ de ye e hakili i kan ka silamɛya dɛmɛ tant que e bilala ko dɔ kunna se min b'i ye i bɛ se ka silamɛya dɛmɛ i seko damajira min na i k'o kɛ n'i ma bali a la nka hali an ka baaradaw a bɛ baaradaw la ni mɔgɔ damadɔni wulila an k'a lajɛ ka seliyɔrɔ dɔ kɛ baarada la n'a fɔra an bɛɛ kelen kelen b'an ka biro kɔnɔ espace bɛ yen an k'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka seli i bɛ sin ka dɔn non jamana ye laïque de n'o don est ce que église bi yan n'o don e ka chrétienw ta in to yen sa ni chrétien minnu fana bɛ yen olu fana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ église ni jɔ e nin ko k'u bɛ misiri jɔ walima k'u bɛ seliyɔrɔ labɛn e olu de dɔ ye e ka far'u k'a k'o kɛ bani
ni chrétien minnu bɛ yen olu yɛrɛ na wuli o n'olu yɛrɛ y'a ye ko nin bɛ yen u yɛrɛ tɛna wuli ka fadenya k'u ta ɲini wa a laïcité ma yɔrɔ de y'o ye nka e yɛrɛ ka wuli ten dɔrɔn ko laïque do dɔrɔn ka se ka bila silamɛya contre la hali ni ko min bɛ se ka kɛ fɛn t'a la e ko k'o si tɛ kɛ e tɛ